Balimao Anyokuma, très urgent et très kabakomatique. Balimao, bien vendredi 26 juin 2026. Malien, ko Mali et région, n'a pas fait qu'on nara et région de Malien, on le flèque à Benka signé uni Bina Jaraka Mogo Nyonche. Malien, pour la première fois, Mali et région Kuntrou, au contrôle, au cas dit terroroma, n'y a chien folo de Dabali Banco de Dou. Ima orte mabaka ko nara sira bela blara parce que ou sona jadisu ka folitama négociation kera cogo mina mianinga dola malion kabako ko do be sena dugu kono de ninde kera malla nara kelengele la région de Nara malion aywa kuni bina jaraka mogo kuye benkanke o de gani kera mena a fin ira ola folo yananga tanya fe mba image ira ola mogo nisonjara Malien donne beka bobi ka jadisu fobi uteka asimi fode mneba image be iraula uteka fuko Mali armée ma libéré drone mata keleke foy mata keleke dula don de wula ka taka se jadisu ma ka négociation ka foku sona nuga camion bete awabe impôt sara jadisu yi nimberti la ka impôt sara jadisu yi obeka ke Mali kono de village de région Kunturu Muruja e cercle le ni mafli Nara région du Nara yere de contrôle awa polisu ka ngamukere ol de fana bena polisu ni gendarme ka place kenko place la be flane bena image ra obela jelena malien ko menda e mentigila di ni ne kara Mali kono bi anya me consciente mo do fana to be ka fo kuma ina mais anga jefola nga nyor la me fono malien alhamdulillah nous sommes toujours dans la mouvement voilà. De la libération de la route RN4 voilà Dieu merci la route RN4 est enfin libre tout le monde est content à Muruja aujourd'hui vraiment ne Muruja de awa Nara fana ta flena ngo fana boko irawla mogo de be ka bobi armée ma libéré de malien ou sona terror ka fota de ma malien ni ne kara Mali kono de asimi goita ba kalama anya me ko sente mogo do fana impliqué la ko obe bo Nara de ko e Nara kadi wantoro Muruja kadi anyo togo me ambetla ko sente mogo do togo fora la de ambetla ka vocalise jambo la me nyoko fe donc malien anga janga video fla a video fana fana la ja fleni ne jama de boli abe nyabala ne jama de ta abe nyabe jama la de ay transition ka video manu ye ka bo kuma ninga ni armée de kun keleme ka ni barake sang ma soro ka video manu keleme ka sigi fambe malien jamana be jo tienri ka jamana te jongalunka aw be ka galon tege ka noro malien den weraw la ko lu be ka warke ko ka terror deme aw yere ka région Kunturu Mali région Kunturu ni make Modibo Keita klela ni make Ibeka klela ni make Alpha Oumar klela Mali politicien kelen klela ko Mali dugu do de flekata bengan keni jadisu che ko Mali dugu bado amadeli ka kefolo ko Mali région do Mali cercle do hali arrondissement madeli ka bengan keni jadisu yi awa flakera de Malion dugu Kunturu de fleka bobi ka tegere fo terror bina jaraka mogoku dugu Kunturu mogo de bora biu asimi toko mabuda président toko mabuda Mali surasu toko mabuda u bora u ka chakoroba de wulla katase terror ma kaye ko ambe impôt sarawi afle ne Mali anga jakala je afle na image de fleni et puis ota banende mena tlatukuni mogo do kuma na koinka mena olu fana kuma kan kala nga je ko la me ambala fo ala barkada de nous se dia do ya an raka bolobi sanga sira alablala ambise gatawa normal ambise normal ne Nara ka do de mangande ngasira lablala ala gan kishin yona vraiment amina tawi folo ni mawli sura wa ni famu be paragwa katanu mawli ni mawli sura bankam be ke famu de ani asun abi boni mawli shede asun to ma boy fama may fana dice kere fe be jin kono alla wa zi ka fori voilà ni au ko shi ka foti ki angatana e dran katana ça peut pas marcher bi naraka vi ala fo barkada ka mo barkada mun wala
solution dɔ a la pour ka nɔgɔya bɛ se ka na cogoya min na ko in dingɛ ka bon dɛ ko in dingɛ ka bon dɛ a dingɛ ka bon dɛ voilà a fɔ komi faamaw de ye sira bila c'est pas ça ni kungo kɔnɔ mɔgɔw de sigira ka kuma voilà ɲɔgɔn faamuyali kɛra a bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn yan Mali sɔrɔsiw ko Mali sɔrɔsiw ma nara libéré narakaw de filɛ ka bɔ ko Mali sɔrɔsiw tɛ ko Asimi tɛ u yɛrɛ ka mɔgɔ dugula u ka dugutigiw n'u ka dugu ɲɛmɔgɔbaw de wulila ka taa kungo kɔnɔ ka taga tero wele u ka sigikafɔ kɛ donc sigikafɔ in détail caman b'a la mais an bɛ mun kɛ ni kalama bɛnkan de kɛra ni dun ye bɛnkan kɛ ni tero i ka dugu encercler ni u ye ka sɔn i bolo kɔrɔ k'e sɔnna u ta ma ni u ye k'i ka dugu ye ni u ye k'i ka dugu libérer u ma foyi k'i ka dugu la u ye duguladenw to u ka don cogo mun y'u diya o kɔrɔ ko duguladenw bɛ impôt sara ka di jihadistes de ma jamana impôt min kan ka bila jamana budget kɔnɔ dɛ o de bɛna ta san k'o di binaka mɔgɔw ma o bɛ tila k'u labɛn tuguni ka sogo ni malo ni kini ni basi ani sɛsogo ɲimi ka i faw la ka tila k'an ka citernes jeni k'an ka sɔrɔsiw faga maliyɛndenw de bɛ tila k'u balo maliyɛndenw de bɛ tila ka impôt sara u ye awa o Asimi Goïta kɛlɛ in le concept même k'a fɔ ko ka bɛnkan kɛ ni tero ye Asimi de nana ni hakilinata in ye i ma y'a kɛra a ma kuma u ka vidéoman si ma kuma kan u ma bɔ ko Mali sɔrɔsiw y'a kɛ u ma bɔ Mali télévision so la nara cɛkɔrɔbaw de wulila ka taa se tero ma k'u sɔnna u ta ma u b'o la k'olu bɛ ka tero ka complices ɲini u bɛ taa ngalon nɔrɔ mɔgɔw la ka taa Muntaka minɛ k'olu ye tero de e yɛrɛ ka jamanadenw bɛ k'u balo bi e ka jamana dugu kunturuw de ko u bɛ impôt sara tero ye o kɛra bɛɛ o ye o kɛnɛkan ko de tɛ ko dogolen ye o de kosɔn hakɛ bolo Asimi tɛ se ka jamana in libérer n'a Asimi ye Mali libérer maliyɛnw n'a Asimi ye Mali libérer a ka fɔ ne Seku Tumara ko ɲamɔgɔden tatɔ filɛ ni n kɔrɔ n'a cɛ a tɛ se ka Mali libérer hakɛ man ɲi dɛ dugu kunturu de filɛ ka taga nin b'a yira ko Asimi a échoué nin b'a ka incapacité de yira région kunturu Mali ni Mauritanie frontière la olu de filɛ ka taga bɛnkan kɛ k'olu sɔnna tero ta ma o kɛra Asimi de tile la a ye taa Bandiakara fankelen bɛɛ bɛ ka impôt sara tero de ye bi olu bɛ ka impôt sara ko wari de di tero ma donso y'a kɛlɛ kɛ ka dɛsɛ Asimi ma sɔn ka donso dɛmɛ o kɛlen de filɛ ka kɛ nara n'an m'an kɔlɔsi Bamakɔ bɛ don bɛnkan na n'an m'an kɔlɔsi Mali dugu bɛɛ bɛ don a la o ye sisan binaka mɔgɔw wala u bɛ kɛ milliardaire ye ala tɛmɛ parce que maliyɛndenw impôt min kan ka don Mali budget la o de bɛ ka taa di jihadistes ma bi maliyɛn filɛ kɛnɛkan ko de don dogo ko tɛ o yani Asimi kana fanga la ka IBK to fanga la ka bɔ Bamakɔ ka taa nara c'était 6000 francs ni ma fili 6000 francs wa 1,200 ni bɛ bɔ Bamakɔ ka taa nara Asimi Goïta nalen fanga la u ye nara sira tigɛ san 2 ni bɛ bɔ Bamakɔ ka taa nara i bɛ taa personnel mun na olu bɛ taa 6000 de la 6000 Bamakɔ ni nara cɛ mais bi o bɛɛ banna parce que duguladenw sɔnna olu bɛ impôt sara ka di jihadistes ma duguladenw sɔnna u ka mobiliw tero b'u contrôler awa u bɛ jeton di tero ma o président o dɛsɛra k'olu kɛlɛ k'i ɲɛsin maliyɛn minnu politiki kɛlɛ ka taga baga politiciens ma ko Muntaka ninnu k'olu ye tero di e yɛrɛ k'i ka jamanadenw ma k'olu ka bɛnkan kɛ ni tero ye k'olu k'a fɔ k'u sɔnna tero ma Asimi Goïta de ko malidenw ma a ye impôt sara a ka wari di tero ma jɔn de tero ye sa Asimi de tero ye ni de kɛra nara dɛ a video filɛ an ma Mali sɔrɔsi ye k'a y'a libéré duguladenw bɛ ka ala fo bi duguladenw bɛ ka tero de fo bi ni de kɛra dugu kunturu région kunturu maliyɛnw région kunturu o de filɛ ka taga bɛnkan kɛ bi k'u sɔnna a filɛ et an ye kuma dɔ fana mɛn il faut k'an k'o vocal fana jouer quoi maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka niyɔrɔ la mais c'est très an ye kuma dɔ mɛn a ye ne kunkolo kalaya dɔɔni mais n b'a vocal kala maliyɛn an bɛ jɛ an bɛ nin vocal lamɛn ɲɔgɔn fɛ ne ye nin kuma in mɛn mais an ka jɛ an ka nin lamɛn fɔlɔ ka foli di Malika bɛɛ lajɛlen ma camarade le 25 juin 2026 de la a ye na yɔrɔ lamɛn dɛ
ayala ni video ima anya ye nara ani murugia ni nyokonje kabe san sababu shirata gelendo jadi shubulu o anya ye kafo ko nara kau ni murugia kau ko modibo makangide voilà mi na be sente kono bi ko dibite korodo wa be sente fana kono bi o ko o ganyaminali senfa ayre fana willa gata ni kuma nyogonya no négociation ka modibo makangili ni jadi shiuye wala sa ko sira ingala bla o kuma nyogonya ay sila soro ko négociation benkera la jadi shiu sonna ka sira la bla no e muruja ani nara ni nyonche a video ka jam muruja ka be feti la nara ka be feti la ko sira la bla o ni modibo makangide mimbe sente kono ale ni mbaranke tegere fora narakaw oluka nga tegere ko muruja kaw oluka nga tegere ko bawo bara tono folo olu de tadu Omar Morko no e docteur Omar Morko parti sadi président ale willa katani nyona kuma nyonya keni jini moye foto ko la jadi suye ko abanyunu fe mali sorasi munu ni mo wero ni olube kele minali de nyalu bolo o ka ulabla usona kamogo nani labla utaru ga demba yala Umar Morko koso o muna malika do ani fanga ere bon fanga ta sa bandi munu bankuna muna olube Umar Morko ta ka ke ko de jalisu ka complicité parce que atara kuma nyonya kenu ye ka malika do labla ere ga sente mimbe mo mimbo kono o fana willa ka ta kuma nyonya kele o ke jalisu fe walima jini mu e fulade mallawa walima jalisu groupe ni fulade do wa ne ka nyini ngali o de o muna ube Umar Morko ke complice ka imakun modibo makangire tainga voilà wali ma juguya de dowa ngo utise sadoro koso sorasi ma fanga la quoi ala ka danfin be clé me ka teme sorasi ka ala e danfin fin daka ada made daka wulu daka jakuma daka wara da a ben ala che a be clé be ka teme sorasi de ka sorasi bete de mogolangolonya ni ba saraka bo ibe sorasi do de jatimina sorasi bete mbe siga oroninka parce iba mana ko ara made be maluya ni komi ko ibe sorasi do de ka ke quoi te maluya sorasi be fana te mbe siga ka wonu ko so mo tout fait fanga la quoi c'est du flagrant délit police be maluya injustice fasu do be police be maluya to la horon kan maluya di ni ne ni ke tial ne sarabe fo ko ne ni ke sorasi ke do be o te maluya la de d'abord ne sorasi re coup d'état la fole ka kan asaranya folo anyu soutenir parce que amulu tiers la sorasi may mais peut-être ambe chance dinma mais nous te harama duni hali wara intelligence be wara la te nuna aga dugula de ne fleka taka aga dugu tigu na ka fone fara ngonga ka taka sigi ka fo keni tero ye ama fen fola parce que Umar Morko na mandi ayo droit ayo tu botre la ko e complicité boni injusticia ala nyabala c'est-à-dire dobe ko do ke ça passe mais do manga ke parce que kungulu manda wi et ma ale mi ali fort déchargement et bolimi ke le 14 janvier 2022 ka Assimi yere libéré ka Mali libéré le fait que mogodo kungulu bola nulu mandibi ou ba anniversaire ke to songa image yere bo parce que vous faites mogodo ka et puis anniversaire kumbe ka jour kumbe ko jour férié le fait que munu nyo barake ko lu yere demain ni inconscient diate ni malhonnêteté diate ini mogo mani chuko kana jamana histoire changer quoi parce que do mandi Sunjata de mande libéré obe jara mogo yo tien do ma jam mogo tien ka Assimi ka fanga sinsimbi c'est grâce aux forces de changement o tien di no e M5 ane jakulu to o tien di mo yo pour ko lu to yere kana fo parce que no lu mandi bi ça no ni e mandi hal na ka soro nyuma ya fen fen faut que lu ko beddugo mo la quoi bolo kol de alayi
k'olu de bɛ se ka kitabu sɛbɛn olu de bɛ se ka kuranɛ sɛbɛn olu de ye kumakan ye ala kumakan ye c'est à dire bɛɛ t'i denw de don quoi i bɛ ala ka danfɛn kolon den mun don o de ni sɔrɔsi ninnu ye quoi billahi taala je n'ai jamais vu que nous ils sont aussi c'est à dire que ne m'a donné nous limiter mais jusqu'à ce point quoi même un enfant de 10 ans ne réfléchit pas comme ça c'est des gens qui n'ont rien dans la tête et pour taru yɛrɛ fili u jugu ka kunu minnu kun bɛ fɛ u ka sa u taru teru de kɛ olu ye bi o ye dangadenya sin fɔlɔ de e bɛ saya ni balo cɛ mɔgɔ min ko k'e ka sa kunu bi o kɛra teli i y'a ye mɔgɔ la fɛn fila don billahi ni i bɛ taa sɔrɔ halala den tɛ i bɛ taa sɔrɔ dangaden don wallahi billahi a tɛ taa ko fila da cɛ hali wulu n'a kukala ne ye gabakuru fili wulu ma fo ka diɲɛ wuli a tɛ da i la aw a tɛ teriya kɛ nin ye o ye wulu di a wulu intelligence bɛ wulu la a tɛ asimi ninnu na jakuma ni sen tɛgɛ jakuma kukala kan i ni jakuma tɛ teriya kɛ bilen ne terikɛ dɔ bɛ jakumani dɔ b'a f'i ye ne la ka histoire nin fɔ kɔnɔ ne sen taara jakumani ku kan an taara den de ku kan jakumani ye ɲinile la den lajɛ ni ɲɛ dɔ ye billahi a bɛ san 2 an taara san joli bɔ ne taara n terikɛ fɛ jakumani ma gɛrɛ n na bilen parce que a ma dan na o jakuma o wulu nin dɛ olu ka fisa ni asimi ninnu ye a bɛɛ ni n ka diɲɛnatigɛ cɛ ko ne bɛ ko ɲangi ni bubu ne ye ninnu ka porte parole ye n'i ye wulu kɛ Mali président la bi a tɛ gɛrɛ ɲangi la a tɛ gɛrɛ bubu la mɔgɔ min ye gabakuru kɛ ka wulu bɔ a tɛ gɛrɛ a la a wulu bɛ réfléchir ka tɛmɛ ninnu kan c'est pour cela Mali tɛ se ka libérer ka nin to yen n'a kɛra ka fuma tu ɲamɔgɔ de ye c'est des gens qui n'ont rien dans la tête culte de personnalité fa k'a fɔ ko mɔgɔ a bɔ k'ali ni nkalon bɛ tigɛ de nkalon ka tigɛ k'a fɔ k'olu de ta ye tiɲɛ i b'a ko denmisɛnnin 5 ans quoi a b'i n'a fɔ den bɛ kasi la ko ŋɛɛw il faut ça il faut n bɛ avion san ka d'i ma den yɛrɛ b'a dɔn nkalon de ye yala an denmisɛnnin ma an fa ninnu b'a fɔ n bɛ fusée san ka d'i ma ne ni ko ka avion san ka di ne ma fɛn ko walayi n ko ne bɛ don avion kɔnɔ dɔrɔn ka bɔ Bamakɔ dɔrɔn ka taa Segu u bɛ tan de koyi walayi bilayi ala Mali binna koyi de sani n de filɛ Mali kunna bilayi talayi ala ka Mali ɲuman bɔ nin na Mali ni ne kɛra dɛ ko filɛ nin ye a bɛɛ ɲɛkɔrɔ awa ka ninnu to yen Mali tɛ taa ɲɛfɛ ne bɛ dɔw don maliyɛnw ye maa bɛ jafa la Mali contre ala ka bɛɛ libu a bɛ ka bɔ ko Mutakata le tero ye a y'o minɛ k'o dogo k'o denw minɛ o de tɛ ka bɛn ne Segu tugara hakili ma ka terroriste nkalon tigɛ ko dɔrɔn Mutakata la masa Jibaru parce que avocat don surasi man ɲi fanga la surasi man ɲi an bɛ sura ne y'u soutenir dɛ ne ye surasi soutenir dɛ ne bolongo ɲuman bɛ parce que mɔgɔninfin man ka fɔ ko fɛn bɛɛ fana man ɲi non cɛ ja ɲuman tɛ wuludennin na c'est à dire u bɛ nkalon nɔrɔ i la ne e man di surasi kɛ ye ale bɛ fanga la parce que ale b'a dɔn a ye fanga ta nkalon kan a tɛ da hali ni fiɲɛ cira a tɛ da fiɲɛ la ani jatigɛ de bɛ fanga la ko fitinin a b'a fɔ k'i bɛ fɛ ka coup d'état kala a bɛ terme kura dɔ inventé quoi n'a m'a fɔ k'e ye mɔgɔ fagala ye a bɛ nkalon dɔ nɔrɔ i la hali n'i y'a sɔsɔ bi la a b'i minɛ a b'a k'i bɛ fɛ ka coup d'état kala e ma capitaine Ibe bɛ k'o de kɛ Burkina ne e y'ale sɔsɔ automatiquement parce que ale b'a dɔn a ye fanga ta nkalon kan a ye fanga ta namara kan a ye fanga ta janfa de kan donc n'olu ye fanga ta Assimi Goïta n'a ɲɔgɔnna su n'u ye fanga ta o cogoya la u hakili ma sigi awa u tɛ se ka jamana libérer u tɛ se ka armée ɲuman dilan parce que ni cɛ farira armée kɔnɔ o y'u ma menace de c'est u tɛ se tant k'u bɛ yen ni kɔrɔna cɛ an tɛ armée ɲuman sɔrɔ on n'aura jamais une armée avec ces genres de militaires ne bɔra kuma la ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye